Balimao alinya kuma très urgent et très kabako. Balimao kodo kera Mali kono mu nyogoma deli ka ke Mali histoire la. Malien bi vidéo kadide. Mega kuma au fait bi lundi 29 décembre 2025. Assimi Goïta Tenemuso na togo ko Bintou Kamara Mali ministre Korodu Malien Beladjel Bintou Kamara do muso mi kume ministre de l'énergie la na photo flane ko Bintou Kamara Malien ku keleme kaninde wuli ninde bora kaf choueni fefe kara énergie kono ni muso ne bora ko kuma fo awa klibola sisa ku be fe ka muso wele ka nyininga di ko muso ko mo yo choueni ke ko pourta ko o prévute muso bulu ko fo muso kana no daludi Malien ni ngoma de ke Mali korode c'est-à-dire mo mi e auditi ke o de be nyininga ko gara ni prévu yesa ko muna kay mo accusé mais comme ko en ko fe meno secret fo onyene et puis Assimi somogo de donde Assimi Tenemuso de donde Malien mena ko yere damene mena ko révélation be bi Malien bi vidéo be janya akadiba foko libarani vidéo rebe ba aw nyina ma vidéo be janya donde Malien ko do rebe Mali kono bi mena kala folo ou yere ka journaliste de Boranay ko selon mes informations l'ancienne ministre de l'énergie madame Bintou Kamara auteur des rapports ayant occasionné des poursuites judiciaires contre des anciens officiers et ministre sera appelé dans le courant de la semaine prochaine à expliquer devant la chambre criminelle pour expliquer comment elle est parvenue à faire des audits dont les conclusions sont à bloc rejetées par les accusés. Quand il y a un rapport de l'énergie kola, surasi do minena, mogo chama minena, ou kola ko nyininga, ko kumai, ko mogo nyiningala, ko beko ko tientala. Mogo jumen de la kamine depuis ala kamalida. Mogo jumen de la kamine ke choueni ke katiki ko awokale choueni ke malien denchima de li ki jola ka fokale choueni ke de bala kamalida ko luma son ko bitu yere kana mais kombe ko en ko fe meno de secret fo onyena malien 2021 na kana 22 23 la courant ko problème kun commencer ka damele doni courant tiga kun commencer ka chaya ay kuma na mede mena filimu dumamba de fo onyena au wakati a soro John de kume ministre de l'énergie la o de kuntoko ko Lamine Seydou Traoré Sado Kamara tereke de kume ministre de l'énergie la abela jeli abela Lamine Seydou le que ministre 2022 23 wakati la si je ne me trompe pas o courant tege de kun commencera ka fangata Assimi Goïta aye ni ministre de woli Lamine Seydou ministre Korodu ate ministre la bi Assimi ko amako ko courant be ka tege kamena solution jumen de soro Lamine Seydou ko k'ale bɛ taa ingénieur dɔ ɲininka solution na a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ko ka taa Turki Mali a ye kuma in lamɛn dɛ bi vidéo ka di dɛ ko ka taa Turki a ye ingénieur a ye taa so Lamine Seydou ko Assimi Goïta mɛ comme ko courant tɛ ka ban a ye ingénieur dɔ wele délégation spéciale k'u bila ka taa Turki ka taga groupe ɲɛnamaba dɔ ɲininkali kɛ groupe minnu yɛrɛ bɛ se ka Mali courant tɛ ban pewu a ye kuma in lamɛn dɛ c'est-à-dire que Kamali couranteke ban pe Lamine Seydou ay mogo bla kata oula o mogo nana ou ye prix fo Lamine Seydou prix folé anyana anana aya ke conseil de cabinet ay atara yira conseil de cabinet là ou ya accepté ka valider ou tara conseil de ministre là Assimi Goïta ya valider ko problème tala ko Lamine Seydou ye solution fo ko il faut que ko courant ka ban Assimi yera ko motiver le ko fo Malien ka courant ka ban ko sono kale Assimi te lafia Malien ala ka bekisi teri juguma ala ka bekisi jenyon juguma Assimi sona de Assimi Goïta sona ko ka warti sisa John be warti sisa ou ye conseil des ministres ke premier ministre Choguel Koumé o ya signé ka sona Assimi Goïta ya signé ka sona ko ka sanu de ka warti di Lamine Seydou ma de war be di ingénieur de ma munu kan ataka groupe sa wala sa Malien ka courant teke ka ban pew groupe munu kundu a qualité kun kan Malien milliard chama de kundu ko sanu ka war di Mali ministre des finances aya to nga sanu photo yira la ko sona monnaie ben faga biya ben alana krache wallahi aya to nga sanu photo boka yira la ni harama de mo modèle mi folo wala ni ne sanu yi Mali ministre des finances wala ninde sanu yi bela jelenga photo laje ninde to ko sanu al Hussein sanu ko sanu Assimi ko sanu ma ko sanu ka wardi ko ata groupe sa ko Malien ka lafia ko courant teke ka ban Assimi o de kede sanu yi den ni sanu kelengele
atara Serou Lamine Traoré no ministre de l'énergie ko ni warba mina ta groupe san ko ni warba mina ta do groupe la ko me ko olu ka parcours be chuku juma wala ko kuma ko président Assimi Goïta tena do soro la kan ale refana ay kuma na mede Lamine Sédou ko kale rate ka war mine ko e bi ko ni dabora de parce que Lamine ale ministre Lamine Sédou Traoré ni Sadio Camara terege mun kuma ministre la ako wallahi kale bi kale sanui kale te ka drome kelimba warina ko ingénieur munu nana ko war be dol dima sanu ma songa wardi parce que ale ko warina ko fo do de ka bola ko di ale ma ka do di Assimi Goïta ma Lamine Sédou ko wallahi drome kelin se ka bala marché gira grité mo di war de be la di urgemment ko mo courant tege be ka mo sega ko fere ni rapidement sanu kelengele abora Lamine Sédou krefa ma wardi de atara Assimi Goïta voir ko Assimi ko aw kale manda Lamine Sédou la ko Lamine kibita soro ko Lamine be ka wardo tege ko nya ko parce que ko ni warba bi se ka ta to ko jume kibita soro ko Lamine Sédou be ka dobo ko luta kalama ku ka Lamine sembo ko ina ministre yere ka nani aka bara e ka ira de Malien ay namadane ka kuma la ay ta Lamine Sédou ka démission lettre kala amani yoro inde fode ay ta Lamine Sédou yel démission ka dom ka di Assimi Goïta ma a lettre be mbolo metla ka kala amani yoro fode ma ka kuma be tan yoro krefe doni ne be ka kuma fo tan do kele maje Al Hussein Sanu ako non mena se Bintou Camara ka yoro ma muna to Assimi Goïta mbe ka wuli Bintou Camara no fe me ko secret de fana depuis ko damine mbe ko di fo e Sanu ko war kana di ingénieur nonu ma ko parce que ko ni war ba mbe kata ko lute ku ga par soro ko lu fana ka doni soro warina ko war ka cha ko jugo amason Assimi kungo ka kata sa amason ay Assimi la convaincu Assimi fana turako Sanu kelengele kafri de zonde murkan dona billahi ninte horonye billahi horonte mbeka kuma meninga éclater quoi billahi ala ga bekisi jenyogon juguma c'est ça ay Assimi la convaincu Assimi sona Assimi ko me amba ke choko jume sam uye Ablaye Maïga wuli ko Ablaye Maïga ko an kunanga ta groupe sam Ablaye Maïga bise ku dema ko la choko jume Ablaye Maïga ko ku kepewu Ablaye Maïga yere beau frère a Burange ay kuma na bede Ablaye Maïga Burange o togo ko Adama Sanogo a photo fleni a photo te be bolo de mada photo yira la photo fleni ni na Ablaye Maïga Adama Sanogo si je ne me trompe pas ni ali de photo voilà si je ne me trompe pas ni ali de photo Adama Sanogo Ablaye Maïga Adama Sanogo wole 600 voilà Adama Sanogo nana ka problème nya fo ko Lamine Sédou ko ngata groupe de sa Turquie ko ki de ko ka tala je ko naka soro ministre yere prime ka ministre yere mataka de ingénieur de tara do uyo pa mo munu yere ka bara ye groupe ko u pa ulu be kuna ka taka u yere somogo do wole ko ide ko blaka ta Turquie no Adama Sanogo si ça bolle me Côte d'Ivoire maintenant bi filmu kadide si ça ni fana ye mo de blaka ta Turquie ou ya a prix ngali ke effectivement Lamine Sédou ye mufo o de kundu ni sigira kana Assimi Goïta voir Sanu Ablaye Maïga ko tiere la ko Lamine Sédou ko ay groupe mufo ko groupe in prix ka prix mu fora ko di do ko bo Ablaye Maïga ko me ko u tseka groupe were soro ko mun daga nogono ya ko fo ni fana ko fo na kara Nigeria ko be ka groupe mi ngini ko de kai o be malen ka courant teke ban mais olu to u ka soro fana soro o warla donc pour que olu bu ta soro ka dobla o poche kono ko fu ka ta Nigeria di ni fana kuma ko nan tara Nigeria ko Lamine Sédou mu ngina ko de qualité ngena may ko de be malen lafia comme olu te malen nga lafia fe olu be fe ka do de bla o poche kono et Ablaye Maïga ko ni ma ko be se ka do re soro mu ye moins cher wa ningo way kabe soro Nigeria comme me ko Nigeria tan mflene ka do man kumaro la de comme kabe se ka don Assimi Goïta re ni nyininga ko yala ko Nigeria tan mbe choko jube ko Turquie tan de kan ka teme Nigeria takan aya fa Assimi ngana de comme ko Nigeria tan la kabe war don soro de Sanu ko no ku ka ta Nigeria ta sa ko parce que ko lu se ka tan war be bo ko ka to do Turquie ta la ko ka ni ko ugata u ta choko de fle kata groupe sa Nigeria ou t'as le groupe sur la Nigeria ça problème comme on a no groupe et ça no courant te ka tobe ka juya ka taka fe
o kurantigɛ tɔ bɛ ka juguya ka taga fɛ Assimi Goïta nana ni Assimi ni Lamini Seydou bilara ɲɔgɔn na Seydou bɛ sɛgɛrɛ kalama dɛ c'est pas pour dire Assimi Goïta ni bila kaso la Assimi ni donc kaso la de pour que ne bɛ ka kuma mun fɔ ni ngana fɔ quoi Malien ni mata kaso la uma amana na yɛrɛ tanti de n'o tɔgɔ ko Bintu Kamara Assimi Goïta tanti n'o tɔgɔ ko Bintu Kamara a yɛrɛ somɔgɔ de don dɛ muso bɛ ka wele bi ko a kan ka taa bɔgɔ jenini na ale tɔgɔ ko Bintu Kamara photo filɛ ni Assimi tanti di sisan Bintu Kamara nalen Assimi Goïta bolo sa ale yɛrɛ somɔgɔ de ye nin ye sisan comme a ye Lamini gɛn ka bɔ yen u ye mal kɛ Lamini kun commencera ka kuma Lamini ka démission na bɛ tila k'o fana kala o b'o lamɛn o fana bɛ n bolo a ka démission na ko ale ye fɛɛrɛ yira Assimi la ko Assimi y'i ban fɛɛrɛ la c'est-à-dire ale ɲɛ bɛ solution na a y'a fɔ Assimi y'i ban solution na Batulu Ɲangi fana nana don affaire na mɛna tila ka n da don la donc sisan Assimi tɛnɛmuso Assimi y'o ta k'o kɛ ministre ye a tanti Assimi y'a tanti ta k'o kɛ ministre de l'énergie ye san Assimi bolo ale somɔgɔ de ye nin ye muso ye san nin bɛna ale sutura fan bɛɛ bon ale Assimi fana m'a fɔ muso in ɲɛna ko ale yɛrɛ de ye zon ye nin fana t'a dɔn mun bɛ ni nin fana nana bɔ affaire kalama sisan madame Bintu Kamara ale fana nana bɔ kalama ko ninnu ye yurugu kɛ mais ale bolo ko énergie dɔrɔn de don mɔgɔ wɛrɛw de don ale fana ye dossier dɔrɔn ale taara dossier di pôle économique ma ka taa kuma Mali télé la suwani fɛn kɛra a y'a bɛɛ fɔ a ko tuguni a ka kuma kɔnɔna na ko énergie yɛrɛ ko Assimi Goïta de bɛ ka Mali énergie gérer o fana vidéo fila an ka jango vidéo la kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ sɔrɔla mun nɔfɛ Assimi Goïta n'a tɛnɛmuso ka kɛlɛ yɛrɛ sɔrɔla mun nɔfɛ a sɔrɔla nin vidéo de nɔfɛ an ka nin vidéo lajɛ fɔlɔ président de la transition colonel Assimi Goïta ale de bɛ EDM ko bɛɛ comité min bɛ yen k'i sigi k'a fɔ EDM na nin bɛ yen nin tɛ yen ale yɛrɛ de b'o présider la kabini salon kabini 2022 o kɔrɔ EDM kungo latigɛ jɛkulu ale yɛrɛ de b'o ɲɛmɔgɔ aw y'o mɛn sisan nɔ bon nin kuma in Malien si kun tɛ nin kalama u ye zone commission dɔ de sigi waridumu commission dɔ zone de u bɛ suɲɛni mun na u y'o commission sigi nin fana bolo ko ɲuman don ko muso nana bila ko la tɛ ko min dɔn muso ma foyi kɛ muso taara arabe u ye suɲɛni min kɛ muso taara o de déclarer mais muso yɛrɛ t'a dɔn ko réseau min don réseau mafieux de don muso t'a dɔn ko Assimi yɛrɛ de zo chef ba ye bandi chef ye Assimi ale fana Assimi tɛnɛmuso ye ale fana min sara Assimi la ale fana taara ka taa nin fɔ télé la a ye nin kuma fɔ a ye nin mɛn dɛ bon depuis a ye nin fɔ Assimi y'i da tigɛ a tɛnɛmuso la a yɛrɛ tɛnɛ a tanti de don dɛ Assimi tanti de don a y'i da tigɛ a la n ye kale ala la Assimi kun tɛ kuma fɛ Assimi tilara tuguni ni muso kɛlen ka nin kuma fɔ sisan nɔ o ma ni muso bɔ dɛ ni muso tilara ka rapport de sɛbɛn ka audit sɛbɛn ka taa n'a ye donc minɛli fɛn kɛra dɛ borikajɔ fɛn bɛ sen na dɛ ni muso in de bɔra ni dossier ye ka taa fɔ télé la ka tila k'a di justice ma ko mɔgɔ minnu ye groupe wari suɲɛ ko k'u minɛ Lamine Seydou Traoré u y'o minɛ u siranna u b'u bolo parce que u b'a dɔn u bɛ affaire kalama mais muso ye nin kuma in fɔ muso fana bolo k'ale bɛ ka Assimi dɛmɛ corruption kɛlɛ de la sisan u ye mɔgɔ caman interpellé a wagati la u turu sele Adama Sanogo mun yɛrɛ taara groupe san muso bɛ ka nin kɛlɛ ni cɛ in ko ka go madame kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ ye mun ye dɛ ni cɛ in bolilen de don a bolila cogo jumɛn Assimi de y'a laboli donc u ye ni cɛ de pôle économique mɔgɔ de Adama Sanogo interroger Adama Sanogo interroger maintenant a y'a f'u ɲɛna ko u ka temps dɔ d'a ma il me semble que Assimi Goïta de y'a wele an t'a dɔn mun di donc Assimi ko ka interrogatoire jɔ ko ka bila don wɛrɛ la sufɛ u nana V8 finman de la ne ma fili ka na Adama Sanogo ta ka jaso ka fɔ Bamakɔ fɔ Abidjan a dogolen bɛ Côte d'Ivoire parce que ni nin cɛ in jugera k'a sɛgɛsɛgɛ a b'a fɔ ko Assimi yɛrɛ de ale bila ka taa san Assimi fana y'a ka part sɔrɔ donc Assimi Goïta y'a ye san ale nana n'a yɛrɛ somɔgɔ ye k'o bila ministériya la o de filɛ k'ale mago sa Assimi Goïta a tɛ se ka yafa Bintu Kamara ma fo ka diɲɛ fara lahara kan awa Bintu Kamara ma foyi kɛ awa Bintu Kamara weleli yɛrɛ kun fana ye mun ye n b'o fɔ an ɲɛna a weleli kun de parce que Bintu Kamara ye zone bɛɛ tɔgɔ fɔ
Donc, on veut faire Bitou Kamara qui galon tegela de ça. Et là, tu n'as pas fait quoi de sacrifier ça. Bitou Kamara ma drôme quel chouin. Ni nanani, ni kalekan fait d'ambien kalala Bitou Kamara ma war chouin. Bitou Kamara te ka wele ka war chouin de. Ko Bitou Kamara ya zone toko folle de ka. Ni zone toko folle mal la drôme ta kasola. Donc, zone de toko folle. Ni tient se kata mal la bi. Na tara mal la malien bébé boa kalama. Fona yu dogo peut-être. Donc, on veut faire ka nous bela dia de si ça. Donc, asimi gote ay den ka na bouli. Ani Ablaye Maiga ou Adama Sanogo la bouli à Tara Côte d'Ivoire. Oh, aidez-moi problème que vous mogodo mene ou ma mogodo mene ou y'a quelque chose là. Si ça, au lieu mandat d'arrêt da mogodo ka kolio chouenou ke. Bubu si c'est nous mandat d'arrêt boluka. Mandat d'arrêt mogo chamaka. Mais au lieu yere ka Adamai mandat d'arrêt madaka aboula beba do fana aboula. Muna justice mogo te mandat d'arrêt da ni cheka. Ni ne tara groupe kolosa. Groupe kolon sani malien chama. Malien chama yuka atelier datugu ka do moto taxi bolula. Parce que auni ala na karacha ambe jamana jumen kono ko kataga groupe nyuma san Turquie ma min ko kata groupe nyuma san malien ka courant soro yo de kele kanani zonye ni adama sanogo kelengele mali surasu ka blender à carton kataga armement kolon sanga dinima ni Karim Keita ne jara ka choueni ke ka mali armement war chouin malien ni chaimbola uba do fara zondo de u klara ka bara kenai tuguni mon ni dado ka choueni ko la ni mi ko aw fo ka simi sa fo ka bo fanga la ate corruption kele na ya kere na simi gota corruption kele ko ne nyama di avec ka mogo fefe me avec ka mogo wulu ma di zomba krefe o ne be fle ka kuma info yana zomba de ba asimi yere krefe asimi yere zonguntiki di asimi ni Sanu ani Ablaye Maiga asimi gota Sanu Ablaye Maiga ani Adama Sanogo ol de Mali courant ko problème fefe be Mali kona be ni mogo nani ndi nyen kali alala nyen kali alquran la ntika galonora la ne kuma mun fo no ye ko yele sosoko tiete ne be boni element wara wiye ne ma kuma halibi ube ka baga Bitou Kamara de ma Bitou Kamara ma pou treke Bitou Kamara ye zone to ko foli mi kede o de ma be uma ube fesa ko ken galon tegalai ima jouer chagol do kasolan galonka parce que sokal ko ka zoomine ne etche bora asimi ka fanga ko ka zoomine asimi bi don kaso abo galon tike ka ndora ayere iba ka danga dinga don yoro la ayere tene muso de atanti afle ka wulu de no fe san nite ne afana ngo do odinte bo ne danga dinga sin folodi itara muso gorobata abaga salongo no ama mi ama bon kono takibo lebu ko ka to ko kan galon tegalai parce que ere de galon tege ere Mali janfa oro ko songa manga nebe mo abe jamana di mo ma ke barka di ayra so mo de fletango ni so mo kele de goy mene se gutungara mba fo malien bengena billahu be ka baga musokoroba ma ama fuy kay ayaka bara de ken normal la musokoroba ama fuy ke. Elle n'a rien dit de mal. Elle fait pour tant de Kélémadje. Ou ga choueni raison de Mousso Dama. Depuis Mousso ni fodo na ngo Mousso to asimika gouvernement. Bon, aye seru la mini fona geni muke. Parce que oye groupe nyuma de foka ka to sa ibanga to sa. Parce que ça nous a poussé. Au fona la seru ko anga seru ka démission fona lettre fona côté ni kala. Ne be kuma preuve contre preuve anga nyoro kala. Et la mini seru mon effort. Comme mes différents entretiens et demandes d'arbitrage auprès de son Excellence, le président de la transition, chef d'État, n'ont malheureusement pas suffi à faire aboutir ma proposition de réorganisation de la société EDM et de déblocage des projets majeurs miniers et énergétiques recollés auprès de la présidence, lesquels relance de la recherche pétrolière et gazière de transformation en 6 énergies EDM SA se matérialise par la substitution des énergies. Je reste pour ma part convaincu que le salut pour le peuple malien en matière d'inclusion énergétique et première viendra de la mise en place. Fort de ce que procède, je vous prie d'accepter ma démission du poste de ministre des mines, de l'énergie et de l'eau. Kaka démission mene. Ay proposition fait asimi ma soma afana démissionner là.
Lamine Sedou démissionna parce que a ɲaba la Assimi te barakɛla ye a y'a yɛrɛ ta. Donc a y'u dɔgɔnin min fɔ dɛ a ye yɔrɔ min fɔ ko Assimi ma sɔn ka proposition ma o k'i ye groupe ko in de. Ni n'u kɛlɛla u bɛ nkalon dɔ la k'i ye suɲɛni kɛ. U ye ne kɛ Lamine Sedou la. Malien fɛn bɛɛ bɛ fɛ ka histoire in dɔ fana bɔ histoire in bɛɛ de fɔlen filɛ aw ɲɛna tan. Bitu Kamara ma foyi kɛ depuis Ala ka diɲɛ da. Mɔgɔ min ye audit kɛ. E audit kɛ mɔgɔ kunna. Ko dossier de justice ma. N'a tigi nɔ don a nɔ tɛ o justice de b'o régler o. Bon ni ku ye mun ye san. U bɛ fɛ ka musokɔrɔba kɛ ngalontigɛla de. Walasa u ka zone fɛn fɛn bɛ k'olu ko k'olu jɛ ka Assimi ko ka jɛ parce que Assimi nɔgɔlen don. Muso in ye bɔgɔ de ta ka nɔrɔ Assimi na ma a t'a dɔn. Malien kuma bɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ. Ni question bɛ mɔgɔ bolo problème t'a la. Donc k'a fɔ aw ɲɛna u ye Assimi Goïta a ye ko min a bɛ ka ko min dilan ji jukɔrɔ o de filɛ nin. Donc kuma bɛ filɛ so filɛ a bolikɛnɛ filɛ donc ne filɛ ka affaire fana cogo min na a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan. Bitu Kamara wele kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ fɛ ka Bitu Kamara minɛ ka don kaso la de. A yɛrɛ tɛnɛmuso de don dɛ. A ye Nema Sagara lebuli min kɛ n ko dangaden ye o ya bɛ muso la baloya la. A ye Nema Sagara lebu a ye turu sera a yɛrɛ tɛnɛmuso de ma. Ko ni ba kɛra munitulu la ko ni ban kɛra dumunitulu la ko se bɛ kɛ munitulu la. Assimi ta kɛr'o de san. Fiɔntɔ bɛrɛ de b'a bolo a bɛ ka fan bɛɛ gosi. Voilà kuma bɛɛ filɛ nin. Ne Sékou Tounkara j'ai quel intérêt ka Assimi somɔgɔw défend. Ne filɛ ka mɔgɔ muso min défend ni Assimi somɔgɔ de. Ba bina musokɔrɔba kan de parce que u ka zondenya musokɔrɔba in sen t'a la. Kuma bɛɛ filɛ nin. Donc o de kun don Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci ɲɔgɔn na a bɛ Senwave application télécharger. N'a téléchargé a photo filɛ a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ko fa b'a banque information bɛɛ don. Aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ karandi kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place. Wari cogo fila tɔ dɔrɔmɛ kelen sara wari cogo filanan sabanan bada 1,99 c'est 2 € kɛmɛ fila dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ caw. A kana ɲinɛ dɛ n'a Senwave application téléchargé ne ka kɔrɔ promo tɔgɔ de ko urgent o de kun don a kan bɛɛ.